An bɔra Kidal bi tarata sɔgɔmada la MINUSMA ka cakɛda ɲɛma dɔ Kidal ka laselula AFP ye ni a sɛbɛntiyali ye k'a fɔ k'u bɛna bɔ ni dugumasiraw de ye ka Gawo magɛn kɔrɔnfɛla dugu belebeleba kilo 350 ni Kidal cɛ. MINUSMA ka lakanakɛla jalatigiba dɔ ka fɔ la min ma sɔn yɛrɛla ko fɔ ma ka da lakana cogoyaw kan. Bolifɛn 100 de bɛ convoi nin kɔnɔna na a ka fɔ la. Kan labilali pewu bɛna kuncɛ tile tɔ kɔnɔna na MINUSMA seere dɔw ka fɔ la. Kɔsadala lakanabolo lagosiliw marafatigiw fɛ Mali sɔrɔdasi faamaw bamancikɔrɔw kulu ani dansagokɛlaw fɛ minnu bɛ fitinɛ gɛlɛnw na yaasa ka se ka Mali kɔrɔyan fanfɛla sigida mara ninnu minɛ. Waleya kɛra sababu ye ka MINUSMA bila a ka minɛn cɛ teliya la k'a dagayɔrɔw labila waleya min digira kosɛbɛ Mali sɔrɔdasi fangatigiw la. MINUSMA ye AGELOC kan labila ka sɔrɔ a ma a lasegi Mali fanga marabagaw ma. O waleya kelen de bɛ sɔn ka lawaleya Kidal fɛnɛ la Mali armée tɛ yɔrɔ min kɔnɔna na fɔlɔ. Nka kabini dɔgɔkun damadɔni bi cɛ Mali armée tun ye a ka cɛdenw lawuli ka u kunda Kidal kan. Convoi bɛ halisa ANEFIS kilo 110 ani Kidal ni ɲɔgɔn cɛla la. Armée ye renfortw bila fɛnɛ ka taa Tesalit MINUSMA ka kan wɛrɛ labilalen ka taa kilo 200 ni Kidal ni ɲɔgɔn cɛla la.